an bɛna kuma yuruguyurugu o ni dunko jugu o kɛlɛli la Mali kɔnɔ ka fara Chine jamana fanga o ka cijunjuru taabolo kura min sɔrɔla u ka sigikafɔ dɔ la an bɛna kuma o kan. Niger kunnafoni laban Sisikurun n'o ye ayiwa nɛgɛkuru ye n'an b'a wele ko train Burkina Faso o ni Côte d'Ivoire cɛla an bɛ kuma o fana kan ka fara Faransi fana ka kunnafoni laban ninnu na Israel ni Hamas o fitinɛ kan ani muso dumuni feerelaw minnu bɛ Bamako sigida kɔnɔ an bɛna se olu ma ka fara an ka bi farikolo ɲɛnajɛ ayiwa olu kunnafoni kan ninnu de bɛna kɛ bi an ka kunnafoni kunbabaw ye k'a lase aw ma. Ayiwa a bɛ watinin bɔ ka kɔni yuruguyurugu nabara o ni dunko jugu o kɛlɛli Mali kɔnɔ Mali furancɛ fanga o cɛsirilen don halisa a ko la. Ayiwa a ko bɛ cogo jumɛn bi-bina Mali kɔnɔ walasa ka faamuyali sɔrɔ nin gɛlɛya nin kan VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bamako n'o ye Mariam Kuyate ale ye Bamako sigidakaw ani malidenw ni dɔnnikɛlaw dɔ bisimila yaasa ka ɲɛ sɔrɔ nin ko la u hakilina ye jumɛn an ka jɛ k'u lamɛn. An bɛ waati min na i ko bi Mali kɔnɔ maaw hakilinataw tɛ kelen ye ka sanga yuruguyurugu ani dunko juguya kɛlɛli ma. Kajatu Sanogo ale ye kunnafonidila ye kunnafonidiso min bɛ wele ko Mali Web bɔlɔlɔ sanfɛ. Gafew bɛ sariyaw bɛ ka renforcer wasa ka corruption kɛlɛ ani enrichissement illicite an ɲɛ b'a la fana mɔgɔ minɛw bɛ ka kɛ mais o bɛɛ ta kɔfɛ est-ce que ni sigi ka lɛli kɛ est-ce que corruption yɛrɛ ye wale k'a dabila de bɛ an ka jamana kɔnɔ ne hakilina na a ma dabila parce que a bɛ ka continuer minɛli bɛ ka kɛ fan dɔ mécanisme bɛ ka créer mais concrètement ne yɛrɛ ka jateminɛ la ne ɲɛ t'a impact ba la ka jamana kan sɔrɔ kan k'a fɔ ko kɛwale minnu don k'a dabilalen don de mon constat ne ɲɛ t'o changement la a la. Dɔw fɛnɛ ka fɔla ko kabini Musa tile yuruguyurugu kɛlɛ bɛ senna ko nka bi yɛlɛmaba de don la yuruguyurugu kɛlɛli la kabini soldasiw olu sigila Mali kunna. Amadou Ba Sinabef secrétaire général do. Depuis Musa tile an kun b'a la ko ka jɛ sisan an nana Mali kurako la an ka fangatigiw a bɛ komi a ko b'u sɛbɛ ma parce que minɛni bɛ ka caya a minɛniw bɛɛ la i b'a sɔrɔ sɛgɛsɛgɛliw fana bonyanen don et puis justice réforme o fana bolo dalen don réforme baw bolo dalen don sisan en tout cas n'an continuera nin fɛ a ka ca Ala fɛ minnu bɛ affaire la minnu nommelen don yɔrɔbaw la u bɛna siran faso wagande u bɛna siran kamaga la. Ne tɔgɔ ye Segu Sirama Jara Mali Sanakunya tɔn ɲɛmaaba ye ne ye nin waati laban kɔnɔna an ɲɛ b'a la an ka fanga ɲɛmaw ani an ka sariya tigilamaw u welen don k'u jɔ kosɛbɛ nka walasa yuruguyurugu yɛrɛ ka kɛlɛ pewu ka bɔ an senkɔrɔ ayiwa ne bɛ fɛn fɔlɔ min yɛrɛ ɲini o ye hali bi o bi baara yɔrɔw foroba ca o kɛnyɛrɛye ca o dɔ ka fara saraw kan o kɔni ye ne fɛla ye dɔ ka fara saraw kan. An y'a ye tellement que yuruguyurugu kɛlɛli a gouvernement ye co da mɔgɔ kɔ fo sisan dɔw yɛrɛ bɛ ka wuli u yɛrɛ ma ka taa juru min bolo ka taa sara ka taa wari di pour que o tɔgɔ kana fɔ walasa u kana malo walasa u kana minɛ ka don kaso la donc kaso la don ɲɛsiranɲɛ kama caman bɔra yuruguyurugu la donc ne bolo caman bɔra la wa mɔgɔ bɛ siran yɛrɛ hali ne bɛ fɛ ka don ko kuntan na yuruguyurugu ko la ni miirila malo min b'a kɔfɛ wala minɛni min b'a kɔfɛ i bɛ siran. An ka dɔn k'a fɔ yuruguyurugu ni dunko juguya o fanga ka bon kosɛbɛ Mali kɔnɔ n'i ye o bɔ Mali yɛrɛ gɛlɛya la a tɔ b'a den o kama furancɛlatɛmɛ fanga n'a ka cɛdenw u ye kulu dɔ sigi sen kan a bɛ waati bɔ min kɔlɔsilen don u fɛ yaasa ka dankari ni waleya la. Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Décembre kalo o tile 27 ka se 28 ma san 2023 jamana kɔkan ko camancɛ lajɛrɛba min kɛra Beijing Chine jamanakuntigi n'o Xi Jinping ye o ye Chine jamana ka ciden juruya o seko ni dɔnko jira waati kura nin kɔnɔna na
hukumu kɔnɔna na Chine lasigiden min bɛ Bamako o cɛsirilen don kosɛbɛ ka ni sariya kura ninnu o waleya walasa ka jɛ k'a fɔ sabati jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Chine ni Mali ye ka jamanadenw nafa. O hukumu kɔnɔna na sɔrɔkɛla sɛgɛsɛgɛlikɛla n'o ye Modibo Makalu ale ni VOA Bambara kunnafoni lase Kadiatou Traoré olu barola nin ko nin kan an ka jɛ k'u lamɛn. San 2013 Chinois jamana rizaali sisan n'a bɛ f'a ma ko Xi Jinping a ye baara dɔ de daminɛ n'o a bɛ f'a ma ko les nouvelles de la soie. Donc o baara in a bɛ kɛ jamana 150 de bɛ o baara in kɔnɔna la continent 5 kan. I bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a baarabolo ninnu sigilen bɛ u bolo cogoya minnu na mun de bɛna k'a kɔnɔna na a bɛ tali kɛ baara sira jumɛnw kan sɔrɔ siraw de don wa ani lakana siraw de don wa. Fɛn caman de b'a kɔnɔ politique taasira b'a la jamanaw bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogoya min na walasa dɔ ka se ka bɔ mankan na dɔ bɛ se ka fara lakana kan cogoya min na walasa jagow ka se ka kɛ jamanaw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sɔrɔ bɛ se ka yakubaya cogoya min na diɲɛ kɔnɔ Chinois kelen bɛ k'o de bila sen kan donc u kelen bɛ ka baara in bolomada fɛn caman de kan n'o ye a bɛ fɔ minnu ma ko connectivité c'est-à-dire ka sira bɔ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa u ka se ka sanni feere k'u ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka ɲɔgɔn taama ɲɔgɔnya barisa o sira kɔrɔ ninnu olu tun bɛ deli ko sisan nin ye kura de ye diɲɛ bɛɛ kɔnɔ jamana dɔw avancé de bɛ ni dɔw ye Mali yɛrɛ b'o o jɛkulu ninnu kɔnɔ minnu ni Chinois y'u kɛ di ɲɔgɔn ma mais Mali tɛ k'a nafa sɔrɔ a la Chinois kelen bɛ ka u ka warisoba fila de labila pour que projet ka financer fo mɔgɔw yɛrɛ k'a fɔ u mago bɛ minnu na o de kelen bɛ gɛlɛmayɔrɔ ye africain jamanaw la fo jamana yɛrɛ de k'a jateminɛ ale ni Chine ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bɛ se k'a nafa cogoya min na donc fo o baara ninnu ka sabati pour que banque de Chine ani banque d'import export de Chine olu ka wari min bilalen b'olu ka bolo kan pour que ka projet ninnu financer parce que Chinois jamana tɛ wari di jamanaw ma bilen donc a bɛ taa kɛ yɛrɛ ye u ka sira de fɛ c'est-à-dire a ka rentabilité ani infrastructure u ka sira de fɛ k'a lajɛ nafa min b'a sɔrɔ a la pour que jamanaw bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na a bɛɛ tɛ kɛn yɛrɛ ye dɔrɔn ye kalan b'a la ani a bɛ fɔ minnu ma ko coopération scientifique n'o ye kodɔnya tilali ni ɲɔgɔn cɛ ani surtout an bɛ domaine min na sisan n'o o bɛ ka diɲɛ bɛɛ nafa n'o ye révolution numérique ye o ye bɔlɔlɔ baara ninnu bɛ se na diɲɛ kɔnɔ olu bɛ se ka basa sanni feere caman bɛ kɛ bɔlɔlɔ de kan donc Chinois bɛ se ka dɛmɛba de kɛ o fana sira fɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ waatini min kɔnɔna na sisan n bɛ se ka misali ta sisan kuranko gɛlɛya min filɛ nin ye sisan yala Mali mɔgɔw tɛ se ka wele bila u ma u ka se ka na dɛmɛ don Mali ma o siraw kan wa. Solution teliman de b'a la donc an ye Chinois teri fɔlɔw de ye africain jamanaw la mais an ɲɛ b'a la africain jamana minnu Chinois y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma san 10 in kɔnɔna la olu bɛ ka nafa min sɔrɔ a la anw tɛ k'o sɔrɔ a la o kuranko ta ye n'an bɛ f'a ma ko énergie solaire kuran sɔrɔ tile fɛ Chinois ye baara min k'o la mɔgɔ si ma kɛ diɲɛ kɔnɔ la équipement sɔngɔ bɛnna ni 80,000 ye u bɛ se ka an dɛmɛ o baara ninnu bɛ se ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya yɔrɔnin kelen pour que maliyɛnw ka se ka kuran sɔrɔ min b'u nafa barisa bi bi in na n'i ma kuran sɔrɔ bi lakana tɛna kɛ sɔrɔ tɛna kɛ kalan tɛna kɛ ɛdɛya tɛna sɔrɔ hali sɛnɛ ni mɔni o bɛɛ bɛ kɛ ni kuran de ye moteurs ni marché ni wa o solution o bɛ Chinois bolo u ye baara k'a kan u bɛ se ka yɔrɔnin kelen fana n'an y'a ɲini fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya. Nun tun y'a balimakɛ Modibo Makalu n'ale ye sɔrɔkɔ sɛgɛsɛgɛ ale ka kumakan ye an balimamuso Kadiatou Traoré ka kumabara nin na. Sisan an bɛna taa Niger jamana na. Togo ni Sierra Leone ka cɛsiri min kɛra Niger ka gɛlɛya kɔnɔna na o bɛ ko iko a bɛnkan bɛ ka dɛn. Kunu Niger jamana kuntigi kɔrɔ n'o ye Bazoum ye o denkɛ Salem Bazoum n'a si bɛ san 22 la. Ale y'a ka hɔrɔnya sɔrɔ ka bɔ Niger sɔrɔsiw ka kiiritigɛso la. A bɔlen ko Salam ye pankuru ta fo Togo. Yalasa an k'o faamuya VOA Bambara lasigiden n'o ye Alpha Kaye ale b'a a kunnafoni ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. Salem Bazoum, Mohamed Bazoum denkɛ n'u tun bɛ bolola ɲɔgɔn fɛ nin ye a kalo 6 ye i ye Togo jamana lasɔrɔ kunun ntɛnɛn su nka yani a ka pankuru ta Togo kokanko minisiri Robert Dussé dara sifin kan ni ka taga Niger minisiri ɲɛma Mahaman Lamine Zene lamɛn fɔlɔ kamasɔrɔ Salem Bazoum ka labilali in tɛ pewu ye ayi a jɛnna ni a ye ko ni wele bilara a ma wagati o wagati a bɛna o jaabi sɔrdasiw ka kiiribulon na ɲaame sabula kɛbɛ
be Salem Bazoum ko a sen be bɛnbɛnw na min tun kun ye ka Niger fanga ani lakana tiɲɛ. Kabini kalo caman Mohamed Bazoum kɛrɛfɛmaw tun ye wele sugu bɛɛ bila sɔrɔdasiw ma k'u ka sifin nabila nka u tun ma sɔn. A bɛ se ka fɔ bi ko kamalen lafiyara nka hali ni a ye kɛnɛmala lasɔrɔ a ka degunw ma ban sabula a fa Mohamed Bazoum ni a ba b'i bolola hali bi faamasoba kɔnɔ. Togo jamana ni ale bɛ boliboliw la CEDEAO ani Niger ni ɲɔgɔn cɛ ye laseli sɛbɛn bɔ kunun sufɛ min kɔnɔ u ye Général Tiani fo Salem Bazoum ka bilali la. Décembre tɛmɛlen Robert Dussé ni ale ye Togo kɔkanko minisiri ye tun ye tagama kungurunin kɛ Niger. O waati a tun y'a fɔ ko boliboliw bɛ senna walasa bɛnkan ka sɔrɔ Niger ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ. Donatɛmɛ fanga wagati ko la o bɛnkan in laban kan ka to CEDEAO na a ka gɛrɛntɔw wuli ka bɔ nin Sahel jamana in kan. Nka o dɔrɔn tɛ CEDEAO kɛlen do ka a wajibiya CNSP kan ko f'u ka Mohamed Bazoum labila ni a muso ani maabakɔrɔ minnu minɛlen do u bolo ni wagati in na. Tile fila in na Yakuba Ibrahim ni o ye kuranko minisiri kɔrɔ ye tun y'a latigɛ ka sigi ka na Niger. A cunen ɲame pankuru jigiso la ni politikitɔ ɲɛma in minɛna o yɔrɔ bɛɛ ni ka taga ni a ye kasobu na sɔrɔdasiw fɛ. Alpha Ka VOA Bambara tɔgɔ la. Sisan an bɛ taa Bobo Julaso Burkina Faso la kɛrɛnkɛrɛnna Ɲangolo kɔ n'o bɛ Bobo Julaso kilomɛtiri 447 cɛ. O ye dangadugu ye min sɔrɔ ko bɛ sɔrɔ Sisikuru n'o ye terrain o jɔyɔrɔ la n'o ye terrain gare nka a yirala k'a fɔ ko san 4 tɛmɛnenw na a terrain ma se ka tɛmɛ a yɔrɔ fanfɛla la. VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bobo Julaso Alidu Wedrago ale b'a a lakalen an ka lamɛn. Ɲangolo ko tren gari la tren nabaliya kɛlen do ka degun mu don anw yɛrɛ ɲankata la kan. An sera yɔrɔ bɛɛ lajɛlen tomo ye daw bɛɛ tuguni lo gariba yɛrɛ tugura gbangban yɛlɛla bongbɛma nin kan fo k'a wule. Bin bi yɔrɔ bɛɛ cɔsi kelen o lo yɛlɛnin lo ale ni muso dɔ sigilen do gɛrɛn na a bɛ malo feere. Yana k'a da don kuma na an ye terrain mankan mɛn min marchandise ye n'a bɛ taara Korowari. Fɔlɔ la ni tun sera gare la ye k'a sɔrɔ train nana min ye voyageur ye o min ye marchandise ye o i bɛ taga sɔrɔ musow bɛ yen kameleniw bɛ yen dɔw fana ye faamaw yɛrɛ dɛmɛbaga ye ka se ka minɛnw kɔrɔsi maaw sigilen lo dara yɔrɔ bɛɛ sɛsogo feerelaw bɛ yen woro feerelaw bɛ yen cɛkɛsanlaw bɛ yen gare tun bɛ falen. Train lɔni lo Makari dan lo Soma Kone o tun bɛ baara kɛ contrat la yan ka to ka taxi minɛ train tabagaw bolo. Train bɛɛ lɔra sisan an t'a la baara kelen min kɛ sisan bɛɛ b'a yɛrɛ yɛrɛ la. Ko delinan bila ka gɛlɛ mamana sanu ta ye min bɛ cɔsi feere gare nin kɔnɔ yan. Tiɲɛna depuis train kɔni lɔra kɔni an bɛ sigi ka tile ban ten ni tagatuma sera an bɛ taa an bɛ min ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ n'o tun bɛ se ka bɛn kelen ma k'a to yen train bɛ na hali n'a tun bɛ bɔ Wagadugu ka na dan yan Ɲangolo ko ka mɔgɔw ta yan ka sɔkɔ a tun ka d'an ye pasazew bɛ jɔ ara yan ka taa Wagadugu. Idrissa Kam ta baara tun ye min ye gare kɔnɔ ka se ka wari ci yɔrɔ wɛrɛw la ni telefɔni ye. Bon train yɛrɛ lɔni kɛra kojugu b'ale an bolo parce que a kɛra komi mɔgɔ min ka i bɛ baara kɛra n'a ye ka baara tiɲɛna a balaw cogosi min a bɛɛ kɛra kelen parce que train na tun man ka bi bɛɛ kɛra komi fana ka diɲɛ latigɛ bɛ ale train ko n'o ye gɛlɛya bonyana kojugu. Yɔrɔ bɛɛ sumani lo Abdramane Konate an y'a sɔrɔ a ka ludara a kelen n'a kelen ale tun bɛ doni lo jigi. Sinon train lɔni a ye tiɲɛni caman don mɔgɔw kun mɔgɔ kelen tɛ mɔgɔ fila tɛ waaw lo mɔgɔ miliyɔn lo parce que n'an y'a ta Ɲangolo yan fo ka taa bila fɔ Wagadugu ka taa Sibi fo ka na don Banfora Ɲangolo yan yɔrɔ la cɛ jama lo dɛ bon minnu bɛ gare la yɛrɛ ni olu t'a lɔn tuguni o bɛna min yɛrɛ kɛ tuguni sira jumɛn lo bɛna ta o yɛrɛ t'a lɔn dɔw ko ten n'i bɛ baara kɛra kɛra komi n'o ye gɛnlon kelen ko i ka baara banna. Ema Basino baara lo b'ale bolo Ɲangolo ko train nabaliya ale yɛrɛ wajibiyara ka baara tugu. Donc train lɔni an ta baara caman lɔ bon an se ka wari man tun b'a sɔrɔ nin bon an t'a sɔrɔ a ye bɛɛ ta baara la lɔ. Novembre kalo tɛmɛnen Burkina Faso gouvernement tun y'a ɲini ko train ka daminɛ Burkina Faso ani Korowari cɛ nka Korowari jamanatigiw olu ma sɔn a don duguni ti mɔgɔ si ma bi ko Burkina ani Korowari o cɛ ka gɛlɛ o kama lo Idrissa Kam ko o ka wuli ka lɔ ka kuma. An tun ma ɲini ɲɛmɔgɔ fɛ an ka jamana président ani Côte-d'Ivoire ta ma comme train o fila t'ale jamana fila t'a lo wala n'u bɛn tun bɛ se ka sɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ cogo min train bɛ wuli ka bɔ Wagadugu ka taa Abidjan a bɛ mɔgɔ da min chômage min ban dugukolo na ala kelen b'a lɔn parce que train tɛmɛ yɔrɔ yɔrɔ a ka hɛrɛ ka bon fo ka tɛmɛ. San 2020 na lo train lɔra Burkina ani Korowari ni ɲɔgɔn cɛ anw tun y'a laɲini ka kumaɲɔgɔnya sɔrɔ ni sitara ye mun ye train tigiw ye Burkina Faso nka o ma sɔn ka dafalen kɛ n'anw ye ni tun ye Alidu Wedrago kumakan ye VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso.
halisa an ka kunnafoni duniya fan wɛrɛw la an bɛ taa Ethiopie n'a yirala k'a fɔ ko o ye baro kɛ sɔrɔdasi jɛ k'a fɔ baara min kan ni Somaliland fanga dafalen ye tɛnɛndon Addis Abeba dɔgɔkun kelen na o kɛlen ko ka kɔgɔji bɛnkan dɔ kɛ n'a ye min bɛ gɛlɛya lawuli farafina gu kan o waati kelen na Somali jamanakuntigi n'o ye Hassan Sheikh Mohamud ye n'o bɛ nin bɛnkan nin sɔsɔ ale fana ye taama daminɛ a sigiɲɔgɔn Eritrea jamana la Somali jamana fanga n'a ka fanga ka dɔgɔ Somali land o mara kɔnɔna na n'o ye Somali jamana kan halisa o ye lahidu ta ko a bɛna sariya sira bɛɛ kɛ walasa ka fɛn min ye n'o ye binkani ye ani ka yɛrɛma hɔrɔnya tiɲɛni ka jɛya kɛlɛ nin na Ameriki jamanakuntigi Joe Biden y'a ɲini tɛnɛndon jamana woroduguyan fan fɛ Charleston siya woloma fagali juguba dɔ kɛra min na Ameriki tariku baw kɔnɔ kɔsan na ka farafina Ameriki kalatalaw labɔ nga jamanakuntigi ale fana minɛna Israel ni Hamas cɛ u ka kɛlɛ fɛn fɛn o taama nin kɛra i n'a fɔ politiki taama dɔ ye demokrati min si bɛ san 81 na n'a ka yɛrɛ fɔ ko o bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ a ka fɔcogo sɔrɔ fana a san 4 ni ye nin ye a ka sebaya min sɔrɔla demokratiw ka kalata fɔlɔ la Caroline Sahelian fan na n'o ye jɔn jamana kɔrɔ ye o tun ye o ko latigɛlen di a ma sabatilen ka ɲɛsi White House ma a ka kuma tigɛlen a ka kuma kɔnɔna na Mother Emmanuel Église o la jamanadenw fɛ minnu tun b'a fɛ a ka marifaci dabila Gaza Ameriki jamanakuntigi y'u lasabati ko ale ye u ka dusunataw faamuya. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. halisa aw bɛ ka Malikura de lamɛn an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako n'a lamini Tominia an bɛ sɔrɔ radio parisien kan n'o ye fiɲɛ turukala 90 o ni temisegi kan an bɛ sɔrɔ fana an ka bɔlɔlɔsiraw fɛ Facebook banbara kan an bɛ segin ka na an ka soba kɔnɔ n'o ye Washington DC ye Ameriki faba la a yira k'a fɔ ko Faransi fanga ɲɛmɔgɔ bɛɛ la denmisɛnnin Gabriel Attal o tɔgɔ dɔra bi tarata don na Matignon a bɛna bila Elisabeth Borne nɔ na n'a laɲini ye ka fanga segin Emmanuel Macron ka baara kan san 5 sarati filanan na VOA Bambara kunnafonidila Mariam Traoré ale b'a ni kunnafoni walawala ye an ka lamɛn. Je veux dire ma reconnaissance aussi aux parlementaires de la majorité. A bangera marsi kalo tile 16 san 1989 Claire Mart ho de sense sigida la ni mena kɛ jamanatigi dankan 26 ye min si bɛ san 34 na ni a jatilen do i n'a fɔ a ye denmisɛnniya si dan tɛmɛ ka tɛmɛ Laurent Fabius kan min sugandira Matignon san 1984 ka si to san 37 la Gabriel Attal ye jamanatigi Emmanuel Macron ka kɔkɔrɔdonni sɔrɔ lɛrɛ damadɔ ka kɔn a kelen kɔfɛ k'i sen do u ka wulikajɔw hakilinaw la min bilala sen kan kabiri san 2016 waatiw a kelen kɔfɛ k'i sen bɔ ka bɛrɛbɛrɛli tɔn min bi wele ko parti socialiste ka fana ni k'i sen do ka kɔn san 10 Dominique Strauss-Kahn ale ka fanfɛ a tun sugandira o waati ka kɛ u ka kɛnɛya ministri kɔrɔ Marisol Touraine ale ka kankɔrɔsigi ye tanunikan caman de bilala ka taa ni mɔgɔ kofɔlen ma Gabriel Attal n bɛ se ka n jigi da i kan ka fara i ka cɛsiri ni jija kan cogo min na i ka hakilina baaraw olu bɛ se ka ɲɛnamaya i n'a fɔ n ye min kunnafoniya tun lase nin kɛra Faransi jamanatigi Emmanuel Macron ka laseli ye u ka bɔlɔlɔsira X kan o min tun ye Tudor kɔrɔ ye a ka sugandili kunnafoniw dilen kɔfɛ Élysée la a ye min fara a kan a sugandira ka kɛ haut de scène o wasaden ye san 2017 o nɔgɔni fɛ ministriya jɔyɔrɔ fana kalifara la san 2018 a kɛra jamana ka ciladen ye min bɛ wele ko secrétaire d'état ministriso kɔnɔ min sigilen do kalanko ani denmisɛnninw ka koɲɛ kunna o waati la Jean-Michel Blanquer sugandira ka si to san 29 min jatira i n'a fɔ denmisɛnnin cini ka bila Faransi jamana fanga kɔnɔ République
san 2020 a sugandira ka kɛ jamana ka kumalasila ye mɛ kalo san 2022 a sugandulen kɔfɛ kokura jamanatigi Emmanuel Macron fɛ ka kɛ ministriso ka ciladen kulu min sigilen don jamana ka foroba koɲɛw kunna min ministri ɲɛmɔgɔya tun bɛ Elisabeth Borne ale bolo. Juillet kalo tɛmɛlen yɛlɛmani nɔgɔmani dɔ senfɛ ka don jamanatigi dankan ka baarakɛla kulu cɛla. O de senfɛ a sugandira ka kɛ kalanko ministri ye. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ dongo do sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ dongo do tɛnɛ ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. Amerique cɛdɛyaso ɲɛmɔgɔ n'o ye Anthony Blinken ka taama arabu gun kan a sera Israel o sɔrɔ la a y'o fɔ Israel fanga ɲɛmɔgɔ ɲɛna bi tarada don ko jɛɲɔgɔnya sabatili o ni jamanaw cɛ o mara kɔnɔ o bɛ se ka kɛ hali ni a y'a sɔrɔ kɛlɛ bɛ o ni Gaza mara la ye nka ni Israel ye kocogo o dabɔ Palestine jamana ɲɛma dabɔli kama. VOA Bambara kunnafondila Modibo Dambele ale b'a lakalan an ka lamɛn. Ameriki jamana ka kɛnɛma ko ɲɛnabɔ minisiri a ka tagali naaninan na arabula gun kan yasa mun dabara ka Gaza fasojama kisi balawu ma ani ni balawu kana walankata ni yɔrɔ kofɔlen na Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ ka kɛnɛma ko ciden ko u ye hakili falen minnu kɛ ko a bɛna hakili falen ninnu kuma lada bani sirela ɲɛmɔgɔw kulo kan minnu kɛra Jordani, Qatar, Émirats Arabes Unis ani Arabie Saoudite. Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ Joe Biden ko tɛnɛndon ko Washington bɛ kan a tintin a teri kan ni o ye bani sirela ye yasa a bɛ se ka dɔ bɔ a ka saridasu larawuli bara o fanga la ani k'a ka saridasu sama ka bɔ Gaza kɔnɔna la ni a jama fanba kɛmɛdɔya 80 olu tagara ka bɔ u nɔ la. Blinken ani arabula jamanaw ka kuma falen a bolila kari ani tɛnɛndon kɛlɛ tɛmɛnen kumaw kan ani mun de kan ka kɛ yasa bɛn ka se ka jidi ani fɛrɛ mun kan ka bila sen kan ni o ye jamana fila ka se ka bila sen kan. Ameriki jamana ka kɛnɛma ciden ɲɛmɔgɔ ye laseli kɛ tɛnɛndon ko golfu ɲɛmɔgɔ ko olu sɔnnen do ka bɛn kɛ ni bani sirayɛla ye ko mɛ ko fo u ka sɔn Palestine jamana o bilali ma sen kan. Nisɔgoya tagama caman de kɛra tarata don Tel Aviv. Ameriki jamana ka kɛnɛmako ɲɛnabɔ minisiri Anthony Blinken ale tun jigilen do denɔnjigiyɔrɔ min na ko fo balawu bɛ senna Gaza a ka jɔ yasa minnu minɛlen do olu ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ. Bani sirala ko a bɛ mɔgɔ 240 bɔ minnu olu welenkutula Hamas fɛ Octobre kalo tile 7 ko 132 olu b'u bolo ali bi Gaza 25 olu sara minɛni kɔnɔna la. Hezbollah ka mɔgɔ 3 olu fagara tarata don u ka sanfɛmugu keri dɔ senfɛ Ganduri ye ni ale ye Liban dugu dɔ ye. Liban Shiite lakana tigilamɔgɔ dɔw ka kuma la mɔgɔ fagalen ninnu u bugunatigɛ ma se ka fɔ. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Sisan an bɛ segin ka taa Mali la kɛrɛnkɛrɛnna Bamako an bɛna kuma muso kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛn kan ayiwa bi kuma Bamako sigida muso minnu ye ayiwa dumuni feerelaw ye minnu bɛ yalayala sigida kɔnɔ ka dumuni feere VOA Bambara kunnafonidila Mariam Traoré ale n'a musolakaw dɔ masalala an k'u lamɛn. Musow bɛ baaramisɛnnin caman de kɛ Mali kɔnɔna la walasa u bɛ se k'u musakaw an'u dahirimɛw sɔrɔ. Madame Jara Umu Jara ale y'o muso dɔ ye. O de kosɔn bi VOA Bambara wulila ka se a ma a ka cakɛyɔrɔ la walasa an ka se k'a dɔn a ka baara bɛ tali kɛ min kan i n'a fɔ muso caman minnu cɛsirilen don Mali jamana kɔnɔ. An y'a sɔrɔ a ka gada la a bolo ganinba don kinibarama ani nabarama kunna. Bon ne bɛ tobili baara de kɛ dumuni feere bon n tun bɛ yaala ka feere de kɛ bon n bɔr'o la kana mɛ burucɛti ni fɛnw feere n t'o la kana najɛ bon ala ye a diya n bolo dɔɔni bon mécanicien de bɛ sanni kɛ ne bolo ka caya ani ni minnu bɔra kariw kɔnɔ kana dɔw bɛ sanni kɛ ni minnu na mobili dilan fɛnɛ olu bɛ sanni kɛ.
waati na da dumuni fɛnw sɔngɔ o yɛlɛnnen don Mali kɔnɔ i n'a fɔ a yɛlɛnnen don diɲɛ fan caman fɛ cogo min na nka Madame Jara Umu Jara o tɛ ale ka tobili bali. Bon gɛlɛya in yɔrɔ min fo n'a kɛra ni balo da gɛlɛyara ya ni balo da gɛlɛyara an bɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ o yɔrɔ la ani nafɛnw n'olu gɛlɛyara ma gɛlɛya ba sɔrɔ la mais ni dɛmɛbaga b'i la a ka fisa. Hali ni ka sɔrɔ baara in ka gɛlɛ a kanu b'a la bawo mɔgɔ mana san 15 sɔrɔ baara o baara la o ɲɛdɔn b'i la. Madame Jara Umu Jara baara in kanu bɛ ne na parce que ne ka baara don san 15 y'o sɔrɔ baara o baara la yɔrɔ kanu de don n bɛ ka sotigi dɛmɛ dɔɔni n bɛ denmisɛnninw musakaw b'a la ni n yɛrɛ musakaw b'a la bon ne kɔni b'a fɔ n balimamuso ɲɛna nafa tɛ sigi la n'a ma i bɛ dɔ kɛ ɲɔgɔn nafaba de b'a la parce que a mana kɛ cogo cogo i b'i cɛ dɛmɛ i b'i denw n'u tɛ foyi nege minɛ n'a t'i bolo bon n'i dun sigilen don ten tɔ kuma bɛɛ i n'i cɛ bɛ to mankan na bon nin ja n'i yɛrɛ bɛ se dɔ la ka ban hali n'i ma cɛ ta jate parce que i bɛ se dɔ la ka ban bɛɛ ka wuli ka dɔ k'i yɛrɛ o de ɲɔgɔn tɛ. I den dɔ ye baara in kanu ka k'i nɔfɛ wa? A kanu bɛ ne ka musoman na mais ale ye école den a bɛ to ka na n dɛmɛ parce que baarakɛla tɛ n bolo sisan nɔ ale bɛ to ka na n'a bɔra école la dɔrɔn a bɛ na moto taxi na ka na n dɛmɛ dɔrɔn école taga wagati bɛ se dɔrɔn n bɛ moto taxi sɔngɔ na a ye boli ka taa. Aminata Jara ni dɔw k'a ma ko Mijo ale ye Umu Jara denmuso ye lakɔliden don nka o n'a ta o ta a b'a ba kɛrɛfɛ walasa ka se k'a ka senkɔrɔ cimisɛnninw kɛ tobilikɛyɔrɔ la. Ne ba de Umu ye jɔnni ka to kɛrɛfɛ boliboli la n bɛ n'a dɛmɛ n bɛ to k'a dɛmɛ tobili ni baara bɛɛ la jɔnni ka to bɔrɔn fɛ kulonkɛ la ye parce que n b'a dɔn a bɛ ka baara kɛ anw de kama. Usman Kone ye client de ye min ko Umu Jara ka dumuni ka d'a ye kosɛbɛ. Ouais, Umu ka kini kɔni tiɲɛna vraiment a ka di et puis fana ne b'a sanni k'a bolo a bɛ san 2 bɔ wa ne kelen tɛ fana ne ni n ka baara yɔrɔ mɔgɔw an bɛɛ bɛ sanni k'a bolo a kini ka di surtout a ka tigɛdɛgɛ na o kɔni o y'an ka ta ye. Mali musow cɛsirilenba don dɔ kɛ la o de y'a to Madame Jara Umu Jara ye tobili kanu VOA Bambara tɔgɔ la Mariam Traoré. Sisan an bɛna se an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw ka bɔ Bamako Chaka Traoré bolo. Côte d'Ivoire ɲɔgɔn kunbɛba ko kun ka sɛnɛntɔlanta kunda Mali bɛ ye a kɛnɛ kan a ɲɔgɔnda bɛ daminɛ ni janvier kalo tile 13 nata ka kun cɛ février kalo nata tile 11 san 2024 na Côte d'Ivoire kaw fɛ yen Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ Eric Sekou Chel y'a yira kɔli nimisi wasara hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya damadɔ bɛ yen Mali équipe fan fɛ ka sanga ni Mali ni Guinée Bissau ka badenya sɛnɛntɔlanta ɲɔgɔndan ye min tana sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 6 stade du 26 mars la Bamako hakilina jiginna a jaabi kɛra Mali cɛli 6 Guinée Bissau cɛli 2 Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ Eric Sekou Chel. Satisfait de ce qu'ils ont donné physiquement. Ne nimisi wasara kosɛbɛ denmisɛnw min dola ta ni kolo ni fasa ye cogoya min na nka majɛmisɛnnin dɔw bɛ yen n bɛna baara kɛ olu kan waasa fura bɛ se ka sɔrɔ o la yanni an taali cɛ kurari jamana kan janvier kalo tile 11 san 2024 an b'o baara kɛ kaba la wa an yɛrɛ fɛ kaba la yanni nɔ waati caman de bɛ an bolo yanni janvier kalo tile 16 cɛ san 2024 o don yɛrɛ de bɛ bɛn anw ka ndolaci fɔlɔ ma kan ni kɛnɛ kan korogo kurari jamana kan ne yɛrɛ ka jate la denmisɛnw fɛn min bɛ u jɛ o ye kuma dɔw u b'u bolo jigin ka ɲinɛ u bɛ ɲinɛ min kɛ an bɛna baara kɛ o kan kosɛbɛ an ka jɔda la n'o ye défenseurs ka yɔrɔ ye waasa u bɛ to ka u bolo jiginni min kɛ walima u bɛ ɲinɛni min kɛ fura bɛ se ka sɔrɔ u la cogoya min na. À Korogo, content de cet état d'esprit, on va axer notre travail justement sur ce défensif et sur le manque de concentration. Mali ka poule n'o ye poule E ye o dagayɔrɔ bɛna kɛ Korogo dugu de ye Mali ka ɲɔgɔndan bɔko fɔlɔ bɛna tan janvier kalo tile 16 nata n'o bɛ bɛn tarata nata ma Afrique du Sud ɲɛkɔrɔ VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré ka laseli don. Nin bɛna dan sigi an ka bi jɛmukan na kɛrɛnkɛrɛnna Mali kura an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnna fana minnu b'a kan ma filɛ fiɲɛ sira fɛ n'o ye Facebook page ye nin jɛmukan labɛnna a balimakɛ Cheikh Thioro fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun b'an balimakɛ Alfredo bolo nin jɛmukan lasera ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn fiɲɛ wɛrɛ.